Salut tout le monde, chers internautes, bonjour, bonsoir à tout le monde. Aujourd'hui, nous sommes le dimanche 4 septembre 2022. Nous sommes là pour parler de ce fameux discours tenu par Emmanuel Macron le 1er septembre. Ce discours néocolonialiste, c'est-à-dire ce discours qui appelle à recoloniser l'Afrique. Ce discours qui a plein de sens selon moi. Derrière ce discours se cache beaucoup de choses. Alors, Malien, tu nous sommes demandé de faire une vidéo et de partager Kosovo. Au dernier niveau, je vais vous dire que je vais vous sur les remparts. Bien dimanche, bien septembre, kalo klenani. Amba fu ka wolin ka tanu ka barikada. Même na sur niveau moi Kosovo parce que fargando bana farma jo Kosovo donc mo do ke anya ba bela jelen fu ka bela jelen tanu aka do menu ya wele menu message ci ama menu ya ta mana kanal la jamba bela jelen fu voilà o de kama ngum famana nyoma doni et puis o de kama madala binam na me Kosovo parce que farma sege a tugala Kosovo mais vidéo mani na fa ka partage alhamdulillah ça va mais avec ka sentir à travers la voix. Et vidéo mani na fa ka partager bimina émission spéciale émission spéciale mini au kan kamara aw yere ye aw ka to ka lamɛ waati ni waati kamara adunye munu mi se ka lamɛli kɛ aka duma ka lamɛ ka tila ka mara aduni aw mɔdenw ye minnu bɛ nale donna natɔ la walasa u ka émission sɔrɔ ka lajɛ u ka faamuyali kɛ diɲɛ taabolo la parce que sujet ka ca bi hɛn ni Mali ta ka lajɛ ka bɔ alamisala kana bila ko camanba de kɛra ko camanba kɛra mais ni bi kɛlɛ la à un moment donné i ye sebaga minnu sɔrɔ i bɛ to ka olu bila kɛrɛfɛ dɔɔni min bɛ ka nale k'i concentré o kan o b'a to jugu tɛ se ka bali la parce que n'i ta kɛ fête ye i ye minnu sɔrɔ n'i ta kɛ olu yirali dɔrɔn a bɛ kɛ jugu b'a profiter o waati fɛ o waati min ni déconcentré len don hein waati min n'a bi kɔnɔ ko tu es fort tu es costaud maintenant a b'a profiter o fɛ walasa ka se k'i sɔrɔ o de la ni sujet in bɛɛ la Macron ye discours min kɛ Emmanuel Macron ye discours min kɛ alamisa don septembre kalo tile fɔlɔ discours min ni aw caman y'a kunkurun de sɔrɔ mais malheureusement n kun bɛ fɛ mɔgɔw ka faamu ka taga fan fɛ mɔgɔ caman ma faamu ka taga yen fɛ mɔgɔ caman yɔrɔ dɔ de t'a la yɔrɔ min ni o dɔnnen don ka ban mais laɲini min b'a la ani ko in yɛrɛ kɛra cogoya min na a n'a laɲini min ye ani don n'a nataw la min bɛna kɛ mɔgɔ caman panna o kunna donc o de la n y'a kanu ka segin ka na discours in kan Emmanuel Macron ka o discours in kan donc n bɛ a ɲini aw fɛ vidéo a ka partager kosɛbɛ aw ka cœur caman bila aw ka partager aw ka cœur caman bila walasa minnu bɛ signaleli la olu ka dɛsɛ yan'an k'an da don sujet la an b'a fɔ aw bɛɛ ni ala sɔnna ma wulada in na an bɛna lajɛ kaburudon na tâche dɔ bɛna kɛ ka ɲɛsin Amadu Jikɔrɔni ma o la ni mɔgɔ ka surun kaburudon na ni mɔgɔ sen bɛ se ka yen sɔrɔ o ka wuli ka taga nin waati na a bɛ daminɛ 16h pile Amadu Jikɔrɔni kaburu jurali sabula Amadu Jikɔrɔni ye mɔgɔ ye mɔgɔ min ni Baba Modibo Keyita jɛra mɔgɔ min kɛra sababu ye ka denmisɛnnin caman kalan Mali filɛ nin tagabolo min kɔnɔ nin waati na donc an b'a fɔ k'a ka famille fo an yɛrɛ grand sœur n'o y'a denmuso Nabu an bɛ Nabu fo kosɛbɛ maliyɛnw tɛmɛlen kɔfɛ aw bɛɛ lajɛlen b'a kalama k'a fɔ ko fɛn min ye Burkina président n'o ye Paul Henri Sandago Damiba ni ma fili tɔgɔ fɔcogo la kunu a nana heure damadɔni kɛ anw fɛ yan Mali la ani an ka président Assimi ye ɲɔgɔn ye o kɔfɛ ni ma fili ntɛnɛn don a kan ka taga Côte d'Ivoire ani Alassane Dramane Ouattara fana kan ka ɲɔgɔn ye o tɛmɛlen kɔfɛ fɛn min ye Ivoirien ka sɔrɔdasi 49 min minɛlen bɛ yan mɔgɔ 3 bilala olu la o mɔgɔ 3 bilali senfɛ lajɛ dɔ kɛra fɛn min Mali Togo ani Côte d'Ivoire u bɛɛ ministre dɔ tun b'a kɛnɛ kan o kɛra sababu ye ka muso 3 ɲɔgɔn bila nka o muso 3 bilalen Ivoirien Alassane Dramane Ouattara ka ministre dɔ ni ma fili soit secrétaire général ou bien chef de cabinet bon bref o de nana Alassane représenté donc a ma bɔ ministre dɔ la kana da a bɔra présidentielle la kana direct la Mali ye laɲini min kɛ u ye discours dɔ kɛ ka taga o sansi fɛ donc an b'o discours fana kalan aw ye yan'an ka don a kɔnɔna la o tɛmɛnen kɔfɛ ka kɔn bɛɛ ɲɛ fɛn min ye Ablaye Diop a ye
Algérie ministre des affaires étrangères a eu reçu Mali la n'o ye Ramtan Lamamra o fana o kumana o discours kɛ fɛn caman fɔra donc ni Ala sɔnna ma an b'an da tun bɛɛ la o fana tɛmɛlen kɔfɛ bi hakili la y'an ye kunnafoniw sɔrɔ k'a fɔ ko fɛn min ye MINUSMA mɔgɔ dɔ ye k'u bɛna Miskadi kɔnɔ fan nɔfɛ Mali kɔnɔ bi ni Ala sɔnna ma an bɛ an da tu o fɛnɛ la ni an ye temps sɔrɔ donc vidéo ka partager ka kɔn ye an b'aw hakili jigin k'a fɔ ko ni Ala sɔnna ma sini septembre kalo tile 5 Yɛrɛwolo Debo sur le rempart kelen de ka wele bila malien bɛɛ lajɛlen ma an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Kampala la Jikɔrɔni para inchallah 5 septembre 1961 5 septembre 2022 san 61 fɛn min ye Mali armée a ka yɛrɛma hɔrɔn sɔrɔ ni ko Mali armée a ka yɛrɛma hɔrɔn sɔrɔ kɔrɔ ye jumɛn armée créelen kɔfɛ octobre kalo la 20 janvier la fɛn min Modibo Keyita a ye France wele ka kangari da k'a bɛ fɛ ka taa nka u mɛnna munumunu na 5 septembre de 1961 France sɔrɔsi fɔlɔ taara ka bɔ Mali la o 5 septembre de France drapeau jiginna ka Mali drapeau yɛlɛ o 5 septembre kelen de an ka commando parachute n'o ye an ka sɔrɔsi fɔlɔ ye o cunna para la Mali la donc don ye donba ye ni Ala sɔnna ma sini an bɛ taga ɲɛnamaya Kampala kɔnɔna la avec l'armée malienne cette année ɲinan ta an y'a kanu ka ɲɛnamaya ni armée ye o kuma an bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ Inch'Allah sini Kampala Jikɔrɔni para à partir de 9h walasa ka taga ni événement ye k'a la ɲɛnamaya o kuma foli tanu ni ka ɲɛsin aw bɛɛ lajɛlen ma an b'a ɲini aw fɛ video aw ka partager kosɛbɛ an bɛ foli ani tanu kɛ ka ɲɛsin an ka karamɔgɔ kɛ ma n'o ye Cherif Tiyami Hayidara o jɔyɔrɔba bɛ an ka bisigi la gɛlɛya bɛ mɔgɔ mɔgɔ kan waati na banabaatɔ ni banabaatɔ somɔgɔw an bɛ aw wele ka taga Cherif kɛ ka fura ma n'o ye tension diabète furudimi walima impuissance mana kɛ mɔgɔ min na a bɛ se ka weleli kɛ téléphone sɔrɔ sira la n'o ye 75 81 64 58 u jɔyɔrɔba bɛ an yɛrɛ ka kuma la bi ni Ala sɔnna ma o kuma maliyɛnw d'abord n b'a daminɛ teliya la ni Burkina président nali min kɛ Mali la n'o ye Damiba ye a ka faamu o fɛ k'a fɔ ko a ma mɛn Niger ministre de la défense o taara Burkina u taara wele lajɛli kɛ lakana sira kan kuma bɔra n'a ye k'a fɔ ko d'abord Mali Burkina Niger surtout Sahel ko Sahel tɛ se ka lakana cogo si la ni Mali da t'a la ni Mali sen t'a la kuma y'a yira k'a fɔ ko n'u ye bɛn o bɛn kɛ n'u ye jɛkulu sigi ni Mali sen t'a la k'a tɛ taga ɲɛ o de la u ye laɲini kɛ k'u b'a ɲini Mali fɛ b'a ɲini Mali ɲɛmɔgɔw fɛ u ka segin ka na G5 Sahel kɔnɔna la a waati an y'a kuma fɔ aw ye mais an ma mɛn a kan donc u y'a fɔ k'u bɛna ko bɛɛ kɛ walasa Mali bɛ se ka segin ka na a kɔnɔ cogo min na donc an b'an yɛrɛ ɲininka yalima Damiba ka voyage bɛ don cadre de kɔnɔ wa a kun nana Mali de la wa walasa ka kuma Asimi fɛ walasa u bɛ se ka jɛ cogo min na ka sécurité kɛ ɲɔgɔn fɛ a kɛra ka segin G5 de kɔnɔ sa a kɛra ka fɛn wɛrɛ de kɛ sa yalima laɲini o tun bɛ a kɔnɔ wa filanan ye jumɛn Burkina délégation dɔ kun nana Mali la waati dɔ la ka na ɲini Mali ɲɛmɔgɔw fɛ k'u bɛ fɛ k'u inspirer Mali situation kan k'u inspirer Mali sécurité kan k'u inspirer Sadio bɛ ka baara kɛ cogo min na Asimi bɛ ka baara kɛ cogo min na terrorisme kɛlɛ la k'u b'a ɲini Mali fɛ Mali k'u dɛmɛ walasa u bɛ se ka se o kɔfɛ ko caman kɛra o kɔfɛ Damiba ye jɛngɛjɛngɛli caman kɛ o kɔfɛ Damiba ye kuma caman fɔ nka kɔsa na an y'a ye k'a fɔ k'u ka premier ministre Burkina premier ministre a y'a yira k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la k'u bɛna tagama ka ɲɛsin Russie ma a y'a yira k'a fɔ k'u ni Russie bɛ ka kuma ɲɔgɔnya kɛ wa a y'a yira fana k'a fɔ ko Faransi sagoya tɛ Burkina la k'a fɔ ko ni min ka di Faransi ye k'o bɛna kɛ donc o yɛlɛma in senfɛ an b'a yɛrɛ ɲininka yalima Burkina nana Mali de la tuguni walasa k'a yira an ka jamana ɲɛmɔgɔw la n'o ye Asimi ye an kun y'an ka ministrew ni an ka mɔgɔw bila ka na aw fɛ kuma ɲɔgɔnya min na o kuma ɲɔgɔnya hali n'a sɔrɔ waati dɔ kɛra ni siga kun kɛra anw na nka an nana yira président an yɛrɛ nalen filɛ n yɛrɛ président ma nalen filɛ ka n'a yira aw la k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la nin ko in bɛ n sɛbɛ la sisan n bɛ fɛ ka aw ka sira in ta n fana bɛ fɛ ka Russie sira bɔ a ye ɲɛma a ka ni Russie bila contact la ensuite a ye ɲɛma fana ni aw bɛ se ka baara kɛ cogo min na walasa aw k'an kalan terrorisme kɛlɛli la donc an bɛ se k'an yɛrɛ ɲininka yalima o fana nana ni Damiba ye wa
donc a kɛra nin fila fɛn fɛn an b'a fɔ an ka jamana ɲɛmɔgɔw ka victoire de don an b'a yira k'a fɔ ko fɛn min Mali ka victoire de don Afrique ka victoire de don farafina ka kunkɔrɔta de don parce que an ni minnu bɛ ɲɔgɔn na makɔnɔ ka kuma min ni bɛna ɲɛfɔ aw ye bi o kuma in o kɛra le 1er le 2 septembre fɛn min a ka ministre min ɲɛsinnen don u ka diɲɛ koɲɛw ma o y'a yira k'a fɔ ko le Mali va d'échec en échec ko Mali kɔni bɛ ka dugumasara de cɛ don o don ka taa a bɛ ka yɔrɔ janya bɛɛ la ka taga wa a bɛ ka gɛlɛya dɔrɔn de sɔrɔ ka taa nin ye sababuya ye ka o ministre in jaabi aw bolo Burkina président min bɛ aw ka bolo kan Burkina peuple ni Mali peuple bɛ ɲɔgɔn bolo wa Burkina président filɛ ne k'a yira k'a fɔ ko ale fana nana Mali la désormais a bɛ na Mali ka sira ta donc o bɛ ministre nin jaabi donc o b'a yira k'a fɔ ko anw isolelen tɛ o b'a yira k'a fɔ farafin ka gɛrɛli ɲɔgɔn na ba b'o de la o de kan ka don ba la kosɛbɛ ka tɛmɛ farafin farafarali kan fɛn min ye Alassane Dramane Ouattara o fana ka ciden ye olu ka ministre nalen hakili la Mali kun y'a laɲini u fɛ de ko an bɛ yɔrɔ min na i n'a fɔ bi Asimi ko kɛlɛ man di ale ye ale tɛ kɛlɛ kɔ mais ale bɛ min nɔfɛ o ye jumɛn o ye nin ko min kɛra Alassane Dramane Ouattara k'a dɔn k'a fɔ ko a ye filila filanan fili kɔfɛ a ka yira k'a fɔ ko a nimisara nin ko in na wa fana a ka layidu ta layidu min b'a to a b'a ɲɛsin Mali ka bɛn bɛ se ka sinsin Mali kɔnɔ cogo min na a b'o sira ta k'o layidu ta Alassane kɔni tun y'i bɔ o ma ka menaces kɛ k'an ka artistes ka concerts bali ka kuma caman fɔ sans délai ka nkalon caman tigɛ ko laban na tiɲɛ ma Togo ka négociation kɔnɔna la muso 3 bilala sɔrɔdasi 49 na Ivoirien fɛ mais a bilala cogo di a bilala condition jumɛn na kumakan min kɛra sababu ye k'a bila n bɛna o kumakan in de kalan aw ye k'a bayɛlɛma o kumakan ye jumɛn ministre ko la Côte d'Ivoire déplore que ces manquements et des incompréhensions aient été la Côte d'Ivoire déplore que des manquements et des incompréhensions aient été à l'origine de cet événement fortement regrettable. Ko ni Côte d'Ivoire ministre mi ni abi Alassane Dramane Ouattara ka présence kɔnɔna la ni ma fili secrétaire général ou bien non chef de cabinet voilà ni ma fili donc o de kuma ta Côte d'Ivoire tɔgɔ la Alassane tɔgɔ la a ko cogo di ko sɔrɔdasi 49 in ka nali la Côte d'Ivoire déplore ko Côte d'Ivoire b'a yɛrɛ k'a fɔ ko fɛn min tiɲɛ yɛrɛ la n'a kun man kan tɛ ka kɛ o ye jumɛn komi nimisa bolila o ye jumɛn que des manquements et des incompréhensions aient été à l'origine de cet événement. Des manquements et des incompréhensions. Manquement to ko no koro jumɛn ko kun kan ka cogo min na a ma kɛ ten ko majɛ dɔw y'a jɛ sɔrɔdasi 49 in ka nali ko majɛw yera la ko Côte d'Ivoire yɛrɛ jamana b'a a dɔn u sɔnna ma ko majɛw yera a la wa ko ɲɔgɔn faamuyabalaw yera la ko de kɛra sababu ye ni sɔrɔdasi 49 in minɛna donc Côte d'Ivoire ko awɔ k'u sɔnna ma ko majɛw kɛra u nacogo la ko wa fana ɲɔgɔn faamuyabaliyaw kɛra la ko u bɛ jɛn ni o ye u bɛ jɛn n'a ye fana k'a fɔ k'o de kɛra sababu ye ko u ka sɔrɔdasi 49 minɛna o la a bɛ yira k'a fɔ an bɛ mun faamu o la a bɛ ye k'a fɔ ko gouvernement ye conseil de défense min kɛ Côte d'Ivoire ni o ye ka bɔ k'a fɔ ko Mali bagaraw ka sɔrɔdasiw ma k'u minɛ k'a fɔ ko Mali binaw ka sɔrɔdasiw ka k'u minɛ k'u ka sɔrɔdasiw tɛ mercenaires ye k'u kun bɛ ci jɛlen la ko wa k'u nacogo kun ka ɲi o la Côte d'Ivoire Alassane seginna a kɔ a y'a dɔn k'a fɔ ko o ko in ale y'o conseil min kɛ a ye min fɔ o tɛ tiɲɛ a y'a yira nin kɔnɔ ko Mali ma bagaw ma k'u minɛ a y'a yira k'a fɔ k'u nacogo ma ɲɛ wa a y'a yira k'a fɔ ko ko kɛra a kɔnɔna la o bɛɛ sɔrɔla sababuya min bɔra olu yɛrɛ la kelen la Côte d'Ivoire soucieuse de maintenir des relations de bon voisinage avec le Mali s'engage à respecter les procédures des Nations Unies. Ko fɛn min ye Côte d'Ivoire jamana ye o haminen walasa ka se ka u ni ɲɔgɔn cɛ bɛnɲɔgɔnya min bɛ u n'u balima jamana ni ɲɔgɔn cɛ ni o ye Mali ye walasa ka o bɛnɲɔgɔnya to u ni ɲɔgɔn cɛ ka balimaya to an ni ɲɔgɔn cɛ ka sigiɲɔgɔnya to an ni ɲɔgɔn cɛ o tɔbɔtɔli kama ko Côte d'Ivoire bɛ a dalakan di k'a fɔ ko fɛn min ye ko Nations Unies ka baaraw kan ka kɛ cogo min na n'o ye ONU ye misaliya kasigibulon kan ka taa cogo min na NSO kan ka taa cogo min na ko Côte d'Ivoire kɔni b'a dalakan di k'a fɔ k'o tagabolo in ko k'a daminɛ bi la ko a bɛ o bonya a bɛ o k'a kɛcogo la ainsi que les nouvelles règles et dispositions maliennes édictées relatives au déploiement des forces militaires au Mali ko Côte d'Ivoire b'a dalakan di ka nin don in bɔlen kɔ a la Côte d'Ivoire bɛna Mali jamana ye sariya o sariya ta k'a fɔ k'o ye sɔrɔdasi doncogo ye a ka jamana kan Côte d'Ivoire b'a dalakan di k'a fɔ ko k'a daminɛ nin don na k'a bɛ o fana bonya
afin d'aplanir des divergences existantes et de contribuer ainsi à la préservation de la paix et la stabilité dans la sous-région, la Côte d'Ivoire s'engage à poursuivre de manière transparente et constructive avec le Mali des échanges et des discussions sur tous les sujets d'intérêt commun. La Côte d'Ivoire s'engage à poursuivre de manière transparente. Ko Côte d'Ivoire ba adalakandi ko umna tugu tuga jeluna ani nyeni sraka ni Mali ka kuma ɲɔgɔnyew kɛ ka kumaw kɛ ka falenfalenw kɛ walasa fɛn o fɛn de bɛ yen nɔ ko dɔ bɛ yen nɔ n'o bɛ tali kɛ Mali ni Côte d'Ivoire ni ɲɔgɔn cɛ la ko an jamana fila bɛɛ lajɛlen ka hɛrɛ b'a la k'u bɛna na taga kuma o fana kan, a déclaré monsieur Fidel Sarasso, l'homme de confiance et directeur de cabinet du président Alassane Ouattara. Donc directeur de cabinet de do. Donc min ni discours inteni min kɛra sababu ni mɔgɔ saba bila la Alassane Dramane ye a dalakan de di wa a y'a Mali ye min ɲini a fɛ n'a kun bann'o dɔ ma n'a bɛ ka taga kuma wɛrɛ fɔ ka don da wɛrɛ ni fɛn wɛrɛ fɛ ka menaces ni fu kɛ a bɔra o bɛɛ kɔnɔna la a sɔnn'a ma ko ale filila a sɔnn'a ma ko nin ko in ye nimisa ko ye ale fan fɛ a sɔnn'a ma ko ale ka jamana n'o ye Côte d'Ivoire ye k'u bɛ lɛdu di k'a fɔ ko u tɛna don nin da fɛ bilen wa a sɔnna a ma fana k'a fɔ ko fili tun bɛ olu ka baara kɛcogo la ni ne kun ɲinina u fɛ nin de kɛlen mɔgɔ saba kɔni bilala a tɔ hakili la min bɔra la kɔfɛ jamanaden bɛɛ bɛ tila ka bɔ o kalama o kuma Côte d'Ivoire ka mɔgɔ saba min bilala o bilala nin cadre kɔnɔna la directeur de cabinet arrondé ministre de do Alassane ka directeur de cabinet arrondé ministre a b'a dɔn n'a fɔra mɔgɔ ka directeur de cabinet o kɔni o ye dɔ de a ma sɔn ka hali ministre gansan bila ka na a ma sɔn k'a ka ministre de la défense bila ka na n'o y'a yɛrɛ dɔgɔnin ye a ma sɔn k'a ka ministre des affaires étrangères bila ka na a m'a ka gouvernement porte-parole bila ka na a ye jɔn bila ka na a yɛrɛ ka chef de cabinet o ye a yɛrɛ ye o ye min b'a yɛrɛ ka gundo dɔn ye min b'a yɛrɛ kɛrɛfɛ min n'a bɛ baara bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ a y'o de bila ka na a dalakan di Mali ma an b'a fɔ la a so merci bravo Ablaye Diop d'avoir tenu. Bravo Ablaye Diop d'avoir rehaussé l'image de la diplomatie malienne. Bravo Assimi Goïta d'avoir restauré le respect et la dignité du Mali, du peuple malien. Vraiment. Donc, ni ne temena, vidéo à partager, ni ne temena, Mali ni Côte d'Ivoire ni ɲɔgɔn cɛ u ka sɔrɔdasi saba min bilala olu fana musow de kun don o kɔfɛ fɛn min y'an ka sariatigiw ye olu fana ye communiqué kɛ k'a yɛrɛ k'a fɔ ko ninnu bilala dans le cadre humanitaire ko adamadenya yɛrɛ tagabolo siraw kan ninnu bilala parce que muso don a bɛ se ka kɛ fɛn wɛrɛ b'a kɔfɛ donc a bɛ se ka kɛ o de y'a to u bilala ka tɔw to ou bien o de y'a to ninnu fana bilala nka fɛn min ye min kɔni ɲinina Côte d'Ivoire fɛ n'a kun bann'o ma n'u kun bɔra ka mɔgɔw bɔ k'u bila carré kɔnɔ u kɔni segir'u kɔ a bɛ n'a fɔ Alassane yɛrɛ ye ji kɛ a ka ɲamaku la i n'a fɔ a yɛrɛ kun y'a fɔ ko Mali ka ji kɛ a ka ɲamaku la cogo min na nin waati na ale fana segira a kɔ hakili an ye burkinabé Paul ka nali n y'o dɔ fɔ aw ye o la ka dɔ fɔ aw ye Alassane Ado n'o ye Côte d'Ivoire présidence ani Mali ni ɲɔgɔn cɛ 49 militaires ko la sisan fɛn min ye comment dire la tɔgɔ bɛ filɛ n kɔnɔ Mali fana la yan nɔ Algérie fana ministre des affaires étrangères fana nana yan o fana la i bɛ min faamu o la o ye jumɛn o ye encore une fois de plus Algérie honneur rendu Mali an b'a fɔ nin de ma diplomatie de choc Algérie honneur rendu Mali Algérie Mali bonya Algérie Mali ka kɛlɛ kɛ a place la parce que fɛn min ye français président n'o ye Emmanuel Macron ye ale taara Algérie ka taa a ye hakɛ to vraiment ça va beaucoup ale taara Algérie ka taa tile damadɔni kɛ walasa ka Mali ɲagarila kɔrɔba k'a yira k'a fɔ ko ale ni Algérie ka di bi ka tɛmɛ Algérie ni Mali kan ale ni Algérie ka kɛlɛ banna Mali bɛ ka jigi da Algérie min ka France kɛlɛ walima Russie bɛ ka jigi da Algérie min ka France kɛlɛ ale sigilen filɛ ne ka taga Algérie wa ale n'u bɛnna la sisan ka photobaw ta ka kumabaw fɔ ka Mali dɔgɔya ka Chine dɔgɔya Turquie ni Russie ka bɛɛ dɔgɔya Macron taara ka bɔ Algérie o Algérie yen nɔ o ka ministre a b'a dɔn Algérie président tɛ taa yɔrɔ la ministre des affaires étrangères de bɛ bɔ a bɔra ka taga jamana fɔlɔ min na o ye Mali et puis a nana tile saba kɛ Mali la ka tila ka kuma fɔ Mali la min b'a yɛrɛ k'a fɔ ko anw ka diplomatie fanga b'a la ka tɛmɛ France ta kan Macron taara ka bɔ Macron bɛ boli ka taga Algérie Macron taara ɲini Algérie mais qu'est-ce qui se passe en retour Algérie vient au Mali donc ça veut dire quoi? Ça veut dire quoi? Que l'Algérie est plus proche du Mali
que de la France. Ça veut dire que la diplomatie malienne est à magnifier, est à remercier, est une diplomatie qui gagne. Est-ce que vous comprenez? Donc, à mon côté, détail bala ou yere konna la tuwa. Aw kan ka famu ten drone. France bolla ka taga Algérie kapta an nya kala korobo. France tara Algérie ministre tara jamana folo mina ou malien. Donc, ça veut dire ce que ça veut dire. Be kan ka auto femme. Donc, on tena do détail là. Maintenant, c'est ça ko meka ke Algabas agintala no e ACA olu ka page sans fo tara fin chaman bla. Bref, on tena olu jabi. Ametaka parce que vraiment on est au Mali maintenant, nous répondons aux choses sérieuses. Maintenant, les rebelles ni terroristes ka kule fou, on a dépassé ce stade-là, antenne au répond. Maintenant, ani comment dirais-je là, bis au Mali, ce 4 septembre 2022, fait mes ministres à convoi à quelques kilomètres de Al-Moustras sur l'axe de Gao-Kidal. Donc, on a bien embuscade kono. Donc, après, on a la ministre a communiqué, mais pour le moment, bilan est en boulot. Donc, on ne va pas entendre comment au camp. Donc, maintenant, on va aller directement à ce système néocolonial d'Emmanuel Macron. Mais il y a Emmanuel Macron qui a discours, il y a kala. Maintenant, rappel historique. Parce que Emmanuel Macron, le 1er septembre, comment il a été le pontificat de là. Abaro, joyam na damna wati na wa damna tane Emmanuel Macron discours minke ane discours minke ro wati abekeli. Et 2 ans après la chute de Constantinople en 1453, le pape Nicolas V allait. Donc, pape 1453, pape Nicolas V. Au fond, Emmanuel Macron a un discours de wati mina, ou prêtre, anuka, a to bela jeli, ou black na farafna wati mina. Kana grande da anka o discours ñogo Macron o discours ñogo neke mais olu blala kana o wati ku kana min ka ambo lame ani Macron mina mo ci kana min na farafina sana ambo flala ma obna ka fo ko c'est la même chose. Autorisé officiellement le roi de Portugal non seulement à faire de tous les Sarrasins, c'est-à-dire les Noirs, à faire d'eux des esclaves et à saisir leur terre, mais aussi à faire subir le même traitement à tous les ennemis du Christ. Voici extrait de la bulle Romanus Pontifex, page 21, ce qu'avait écrit le pape Nicolas V, et je le cite. Des faveurs et grâces spéciales étant conférées aux princes et aux rois catholiques, qui non seulement restreignent les excès sauvages des Sarrasins, c'est-à-dire des Noirs et autres infidèles, mais aussi pour la défense et l'augmentation de la foi, ils doivent persécuter et faire disparaître ceux-ci, afin que leur royaume et leurs habitations, même si ceux-ci sont situés dans les régions lointaines, qui nous sont encore inconnues. La libre et ample faculté d'envahir, chercher, capturer, déporter et soumettre tous les Sarrasins, c'est-à-dire les Noirs et autres ennemis du Christ, n'importe où, de prendre possession de leur royaume, principauté et leur possession, et de tous les biens meubles et immeubles. Alors, Malion, Farafou, Jona Minya en moko soro. Touka Jona Minya en moko soro. Mbora ka discours min kala sana soro, un discours de sababiala. Ou blala kana on fait yana kukana. Ou ka djen koube da anka. Kuna soro ni fagali biseka nya kan faka, ni bogolu biseka nya kan bogo, ni ngalontike biseka nya kan ngalontike. Ni sadri ou biseka fin fait de da an Farafou ka wala sa kan mene kan ke joy kan mene kan di uluma. Wala sa ubi balo ana. Ni discours de dira uma. Wo de ta kana Farafina. Kana malla kata Farafina fambe fe jonyo boro de konnala jakwa fango ni fombe boro de konnala. Oh ina foko kabakoko alamsado no e septembre kalo kle folo Français président Emmanuel Macron, l'ignorant Macron, immature Macron, Emmanuel Macron l'ignorant, Emmanuel Macron minti kodon, nate kokorodon. Immature Emmanuel Macron min na maseka korobaya a hakili la alisa. Esclavagiste Macron, Emmanuel Macron min alisa ni jonya negebe ala. O Emmanuel Macron ni discours dodike. Ayo minun tigale.
a ye discours in kɛ min o ye français ambassadeur ni a ambassadrice fɛn fɛn bɛ yen nɔ ni u bɛ bila ka taga diɲɛ ɲɛfɛ a y'u bɛɛ de wele k'u sigi u welelen k'u sigi k'u ka taga mun kɛ a y'o de discours tigɛtigɛlen ye Macron y'a ka ambassadeur wele o ambassadeur de bɛ na anw fɛ Mali la olu de bɛ taa Burkina olu de bɛ taga Niger k'u ka taga mun kɛ k'u ka taga mun fɔ walasa France bɛ hɛrɛ sɔrɔ an ka dɔɔni lamɛn a la a b'u ci ka taga min na parce que a kɛra mɔgɔ kɔnɔ ko a ye discours in kɛ ten dɔrɔn de yɔrɔ dɔ ayi dɛ. Et notre pays est souvent attaqué. Il est attaqué dans les opinions publiques par les réseaux sociaux et des manipulations. Le continent africain en est le meilleur laboratoire. Notre pays est souvent attaqué. Il est attaqué dans les opinions publiques par les réseaux sociaux et des manipulations. A ko fɛn min ye Faransi ye ko mɔgɔw bɛ ka wuli k'u jɔ ka ɲɛsin Faransi ma ko wa ko a bɛ ka kɛ réseaux sociaux sanfɛ ni o ye Facebook ni TikTok ye ko wa ka a bɛ ka kɛ hali min ni réseaux sociaux fana tɛ kelen c'est à dire ko jamanadenw yɛrɛ hakilila la diɲɛmɔgɔw yɛrɛ hakilila la a ko wa ko farafinna kɛlen don o ko ɲɔ ɲɛyɔrɔba de ye ko o ko in bɛ ka kɛ farafinna de kosɛbɛ o ko jumɛn ko mɔgɔw bɛ ka wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin Faransi ma o wulikajɔ in bɛ ka kɛ réseaux sociaux sira fɛ wa a bɛ ka kɛ opinion publique fana n'o ye jumɛn ni hali ni ye jamanadenw yɛrɛ ɲininka min ni réseaux sociaux tɛ kelen mɔgɔw bɛ ka wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin Faransi ma o ye jumɛn o ye kuma ye fila ye an bɛ manifestation minnu kɛ Faransi contre la ani an b'an sigi yan ka nin vidéo minnu kɛ ka Faransi ka politique ɲɛfɔ Macron ko k'olu bɛ ka taa ka Faransi sɛgɛrɛ nin waati in na ko surtout ko farafinna y'o ko in kɛyɔrɔba dɔ ye nin waati in na o kɔrɔ ye jumɛn ko ko in ka ca farafinna de kosɛbɛ a bɛ ka nin fɔ a ka ambassadeur de ye minnu kan ka segin ka taga farafinna a bɛna cikan kura min don u da walasa k'an bila jɔnya kɔnɔ na walasa olu bɛ se k'o kɛ cogo min na ɔ pour que olu ka se ka o kɛ k'o ɲɛ a bɛ kɛ min bɛ ka kɛ a bɛ k'o ɲɛfɔ u ye o la fura min kan ka sɔrɔ a bɛ n'o fura in fana fɔ u ye. Le continent africain en est le meilleur laboratoire. Alors, par tout ce que je viens de dire, je veux qu'on sape en quelque sorte les sous-jacents. C'est parce qu'on aura une vraie politique partenariale qui passe par la culture, le sport, qui valorise nos diasporas, qu'on enlèvera, si je puis dire, les sous-jacents du narratif russe, chinois ou turc qui vient leur expliquer que la France est un pays qui fait de la néocolonisation et qui installe son armée sur leur sol. C'est ça ce qui se passe. Donc il faut casser en quelque sorte déjà parfois les éléments. Ako wakabe faka mi nyini wo fo jume. Ko tiɲɛ don. An b'a fɔ walasa an ka to farafina an ka dɔn farafina an ka faamu farafina an ka nafa sɔrɔ farafina an ka don u ka lamɔ sira fɛ an ka don u ka seko ni dɔnko sira fɛ bɔn deli ka nin kuma fɔ aw ye n ko Faransi b'an mara hakili la o hakili ye jumɛn lamɔ sira fɛ an ka école n'an ka fɔ ni programme kirikaraw ye ani culture sira fɛ centre culturel français n'a kirikara an ka théâtre ni fɛnw n'an ka seko n'an ka dɔnko ko bon ko minnu bɛ tiɲɛ don mɔgɔw b'o fɔ ko mais ko o kan ka bɔ o kɔfɛ dɔɔni k'u ɲɛsin fɛn fana ma o ye fɛn ye jumɛn ko o ye kumakan minnu bɛ yen nɔ ni o bɛ ka bɔ Russie ni jamana wɛrɛw da k'a fɔ ko Faransi bɛ ka farafinw bila jɔnya la o kuma minnu bɛ yan ko il faut que u ka wulikajɔ de kɛ o ko in na ka o sira in k'o tigɛ. Qu'on leur laisserait à utiliser. Mais on doit être beaucoup plus agressif, mobilisé sur ce sujet. C'est pourquoi nous avons créé ces dernières années. Oh, ko fɛn min o yɔrɔ in kɛlɛli ni o ye k'a yira k'a fɔ ko olu bɛ ka jɔnya de bila anw kan yan nɔ han o kuma min bɛ ka fɔ o kuma in kɔfɛ anw bɛ ka wulikajɔ min kɛ ka ɲɛsin u ma réseaux sociaux sanfɛ ani anw bɛ ka manifestation min kɛ o contre la ko o jaabi ko ils doivent être agressifs o kɔrɔ ye jumɛn n'u b'o jaabi dun man kan tɛ k'a di dɔn dɔɔni u kan ka o jaabi ni fanga de k'o jaabi ni fanga ye quoi. Un poste d'ambassadeur justement dédié spécifiquement à cette question qui est absolument fondamentale et qui à mes yeux est, comme je viens de l'évoquer, clé et qui permettant justement de travailler sur la diplomatie publique en Afrique permet d'installer notre narratif et de donner nos arguments. Et je pense que collectivement, nous devons être beaucoup plus réactifs, beaucoup plus mobilisés sur les réseaux sociaux, travailler avec des alliés, des partenaires de la France dans les opinions publiques, pas simplement pour contrecarrer. Oh, avoka fura fɔlɔ min de o ye jumɛn bon ko kun ye baarakɛda dɔ bila sen nka baarakɛda min bɛ se k'a to olu fana bɛ se k'u fɛla fɔ farafinna kɔnɔ cogo min na nka o tɛ baasi ko sisan u bɛ yɔrɔ min na a bɛ ka kuma fɔ k'a ɲɛsin ambassadeur de ma ko min fɔ aw ye sisan n'aw segira ka taa aw ka jamanaw la Mali ta ni segira ka taga Mali la Burkina ta ni segira ka taga Burkina Niger ta ni segira ka taga Niger Guinée ta ni segira ka taga Guinée
ay baara kɛ kosɛbɛ bɔlɔlɔ siraw kan aw fana ka taa réseaux sociaux sanfɛ o kɔrɔ ye jumɛn ay taa compte créer a kana da compte créer ma mɔgɔ minnu bɛ o jamanaw kan minnu ni an ka hakilila ni olu sɔnnu do ma minnu n'an bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ minnu sara an ye minnu former ka ban minnu sɔnna an ka jɔnya ma a ye olu fana bila an ka baara la o kuma ambassadeur n'aw taara aw taa réseaux sociaux sanfɛ a ye mɔgɔ sara ka bila réseaux sociaux sanfɛ ani an minnu bɛ yen nɔ an dɔ minnu bɛ yen nɔ an ye minnu former an ye minnu ka kalanw financer an ye minnu ka studio financer an ye minnu appareil san ka di mɔgɔ ma an ye ordinateur san ka di mɔgɔ ma an ye muso furu mɔgɔ minnu ye an ye euro caman di mɔgɔ minnu ma a ye olu fana fara aw kan nin baara in na fondamentale et qui, à mes yeux, est, comme je viens de l'évoquer, clé et qui, permettant justement de travailler sur la diplomatie publique en Afrique permet d'installer notre narratif et de donner nos arguments. Je pense que collectivement, nous devons être beaucoup plus réactifs, beaucoup plus mobilisés sur les réseaux sociaux, travailler avec des alliés et des partenaires de la France dans les opinions publiques, pas simplement pour contrecarrer évidemment ces fausses informations, mais pour pouvoir les stopper de manière très claire au plus vite et porter la valorisation de nos propres actions. Et à cet égard, nous devons beaucoup mieux utiliser le réseau France Média Monde, qui est absolument clé, qui doit être une force pour nous. Et je pense que nous avons collectivement à repenser notre grammaire commune. Parce qu'il y a parfois un décalage conceptuel entre l'idée que nous nous faisons dans nos frontières, évidemment, de l'indépendance, et tout à fait légitime, des journalistes et des rédactions, mais la réalité à laquelle ces mêmes rédactions sont confrontées sur le terrain quand il y a des propagandes anti-françaises réelles. Nous avons besoin d'avoir des instruments de communication qui absolument... C'est parce qu'on aura une vraie politique partenariale qui passe par la culture, le sport, qui valorise nos diasporas, qu'on enlèvera, si je puis dire, les sous-jacents du narratif russe, chinois ou turc qui vient leur expliquer que la France est un pays qui fait de la néocolonisation et qui installe son armée sur leur sol. C'est ça ce qui se passe. Donc il faut casser en quelque sorte déjà parfois les éléments qu'on leur laisserait à utiliser. Mais on doit être beaucoup plus agressif, mobilisé sur ce sujet. C'est pourquoi nous avons créé ces dernières années un poste d'ambassadeur justement dédié spécifiquement à cette question qui est absolument fondamentale et qui à mes yeux est, comme je viens de l'évoquer, clé et qui permettant justement de travailler sur la diplomatie publique en Afrique permet d'installer notre narratif et de donner nos arguments. Je pense que collectivement, nous devons être beaucoup plus réactifs, beaucoup plus mobilisés sur les réseaux sociaux, travailler avec des alliés et des partenaires de la France dans les opinions publiques, pas simplement pour contrecarrer, évidemment, ces fausses informations, mais pour pouvoir les stopper de manière très claire au plus vite et porter la valorisation de nos propres actions. Et à cet égard... Donc, au cas où les réseaux sociaux sont faits, à compte de voilà ça, même si faut français, mais au cas où tu es ko a kun dɔ fana ye jumɛn non seulement ambassadeur a taatɔ fila a ye taa réseaux sociaux saba ka baara kɛ a ye fo compte créer a ye mɔgɔw sara a ye nin kɛ tan a y'a dɔn ta a bɔra tan wa a ye tila ka don u cɛla mɔgɔ minnu bɛ taga hali manifestation kɛ a ye don olu cɛla n'a sera ka mɔgɔ minnu sɔrɔ a ye olu fana sara a ye olu fana ta a k'olu fara aw yɛrɛ ka mun kɛ u bɛ ka min fɔ k'o dɔrɔn jɔ o tɛ dɛ walasa ka anw ka hakililaw fana dɛmɛ k'an ka hakililaw kɛlɛ kɛ k'an ka hakililaw cari fan bɛɛ lajɛlen fɛ walasa anw ka hakililaw ka fanga sɔrɔ u fɛ yen donc ambassadeur natɔla filɛ ni anw fɛ yan i n'a fɔ n ye discours min k'a la audio la olu nana ko kana fɛn bɛɛ da an kan walasa k'an minɛ k'an di ninnu ma Macron fana filɛ ni jɔlen filɛ ni o kɛnɛ kelen kan jɔnya kɛnɛ kan k'a fɔ ko a ka ambassadeur taatɔla filɛ ni ye farafinna a ka ambassadeur taatɔla filɛ ni ye wɔɔrɔ parce que a ye kuma in fɔ a ko in bɛ ka kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya farafinna de kosɛbɛ donc o kɔrɔ ko ambassadeur minnu bɛna segin ka na farafinna n b'a dɔn Mali ambassadeur bɛ Faransi ka bɔ o tɛna na segin ka na dɛ mais ambassade kɔnɔ mɔgɔw bɛ yen nɔ minnu bɛ taga donc n'olu segira ka na olu ka taga réseaux sociaux sanfɛ u ka fo compte créer TikTok n'a fɛnw ensuite n'u bɔr'o la u kana dan o dɔrɔn ma u ka taga réseaux sociaux sanfɛ minnu bɛ Facebook kan o ye anw n'a ɲɔgɔnnaw ye n'u sera ka minnu san anw na k'olu fana san n'u sera ka minnu san TikTok kɛlaw la k'olu san o la o fana t'a bɛɛ ye u ka tila ka taa terrain kan minnu bɛ manifestation kɛ minnu bɛ manifestation organiser u ka taa mɔgɔw ɲini olu fana na k'olu san n'u sera ka nin bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ fangaba kelen min na u ka kɛlɛ kɛ walasa Faransi tɔgɔ jugu min bɛ ka fɔ u ka jɔ
u kana daw ma u ka tila ka kɛlɛ fana kɛ walasa faransi ka faamu faransi ka intérêt bɛ se ka congo an kunna jagoya la ni faransi sira min yira bɛɛ ka taa o sira fɛ Macron ye nin ci de don a ka ambassadɛriw da septembre kalo tile fɔlɔ alamisa tɛmɛnen a ye nin don a ka ambassadɛriw da ka nin don u kunna k'u ka taga nin ci de la wala n'u bɔra yen nɔ u bɛna na nin ci de la farafinna. Nous devons beaucoup mieux utiliser le réseau France Média Monde, qui est absolument clé, qui doit être une force pour nous. Et je pense que nous avons collectivement à repenser notre grammaire commune. Parce qu'il y a parfois un décalage conceptuel entre l'idée que nous nous faisons dans nos frontières, évidemment, de l'indépendance. Oh, Macron ko walasa ka se ka o ko in kɛ walasa ka se ka o ko in fana don ba la k'u kana da réseau ma k'u ka mun kɛ France 24 RFI TV5 a n'a tɔɲɔgɔn minnu bɛ yen n'o ye France Monde Media ye ko k'olu fana ta k'olu kɛ u ka baarakɛminɛ ye walasa Faransi bɛ se k'a tinti jamana tɔw kan cogo min na o de la n ko Macron naloni France Media Monde mɔgɔw bɔra ka communiqué dɔ kɛ ko Macron ma k'olu tɛ yen Macron ka baara la olu Macron t'olu sara olu liberté de b'olu bolo Macron tɛ se k'olu jagoya utiliser ne ko n ko hali a kun ka dɔ de hali n'aw ma kuma parce que ni naloma bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ a b'i malo a b'i yira diɲɛ na parce que Macron y'a yira k'a fɔ ko France 24 ni RFI ni TV5 ko Faransi ka baarakɛminɛnw de don walasa ka se ka Faransi sago sɔrɔ diɲɛ dɔ jamana dɔ la o de la a ko ka grammaire ɲɛnaman sɔrɔ grammaire ye jumɛn o ye n'a fɔra grammaire mɔgɔ min taara fɛn na o b'a dɔn mɔmuso ko tɛ grammaire de ko don o ko ka kuma fɔcogo ɲuman n'a kɛcogo ɲuman sɔrɔ ensuite ko il faut que u ka bɔ faamuya dɔ kɔnɔ o faamuya ye jumɛn ko k'a fɔ ko liberté d'expression journaliste indépendance b'u bolo ko ayi dɛ ko ni jamana ka hɛrɛ sera jamana ko ni ko sera niveau dɔ la ko journaliste kan ka jamana ta dɔrɔn de lajɛ donc Macron bɛ ka mun fɔ a ka journaliste ye ko a kun bɛ ka min kɛ a ye dɔ fara a kan n'aw dɛsɛra a ye jamana dɔrɔn de lajɛ a ye Faransi dɔrɔn de lajɛ ko Macron de bɛna fɔ anw ye yan nɔ ko liberté de presse an ka journaliste bɛ tile ka ko sugu fɛn fɛn jɔ u b'a kɛ mɔgɔ tɛ se ka kuma ko liberté de presse Macron yɛrɛ filɛ k'a fɔ ko France 24 ni RFI ni TV5 a n'a France Media Monde min bɛ yen ko k'olu ta k'olu kɛ Faransi ka kɛlɛkɛminɛn ye farafinna munna n k'a nalonnen don olu b'a ka baara la ka kɔrɔ nka olu minnu ye journaliste n'olu bɛ ka yaala k'a fɔ diɲɛ journaliste tɔw ye ko liberté d'expression ko journaliste kan k'a ka yɛrɛma hɔrɔnya de sɔrɔ e bɛ ka baara kɛ ni olu n'e tila ka bɔ k'a yɛrɛ diɲɛ ɲɛkɔrɔ ko yɛrɛma hɔrɔnya t'u bolo i b'u obligé u bɛ bɔ k'a fɔ k'i ye min fɔ ko tiɲɛ tɛ o i b'u obligé u bɛna bɔ ka communiqué dɔ kɛ pour que k'u yɛrɛ lajɛ o de la n k'a nalonnen don hali ni mɔgɔ min bɛ baara kɛ a b'olu bila mal à l'aise est-ce que vous comprenez donc Macron ye nin journaliste ninnu bila mal à l'aise parce que u b'a la o ye tiɲɛ mɛ fo Macron ka tila ka bɔ k'a fɔ diɲɛ bɛɛ ɲɛkɔrɔ u malola u obligera fo obligera ka bɔ ka communiqué dɔ kɛ donc vous avez vu c'est quoi Macron bɛ k'a labɛn ka nin min kɛ o ye nin ye munna n ye nin discours in ta n bɛna kun fɔ aw ye sisan ni Macron y'a dɔn k'a fɔ ko réseaux sociaux ko nafa b'a la ni Macron y'a dɔn k'a fɔ ko réseaux sociaux sanfɛ ko influenceur minnu bɛ yen ko nafa b'u la fo Macron filɛ ni ka t'i jɔ k'a ka ambassadeur ci ka taga ka wari d'u ma ka diɲɛ fɛn bɛɛ d'u ma k'u yɛrɛ ka taa réseaux sociaux sanfɛ minnu bɛ réseaux sociaux sanfɛ ko n'u sera ka minnu san k'u k'olu san u sera ka minnu kɛlɛ u k'olu kɛlɛ u sera ka minnu ka compte signaler olu parce que u bɛɛ de bɛ kɛlɛ in kɔnɔna la u bɛna mun kɛ n'u nana u bɛna n'u ka compte créer u bɛn'u ka jagoya starw créer u bɛn'u ka jagoya influenceurs créer u bɛna compte dɔw créer k'u gonfler ka u abonné jama caya walasa u bɛ se ka taga u mɔgɔ dɔw sara ka compte créer ka d'u ma olu bɛna bɔ ka vidéo ni fɛnw kɛ u yɛrɛ bɛ se ka na a bɛ se ka kɛ anw yɛrɛ dɔ la u bɛna na dɔw san ka gɛrɛ u la u bɛna tila ka na tuguni ka mɔgɔw sara olu ka baara bɛ kɛ mun ye an ka compte signaleli anw convoqueli a don ta a bɔra ta u bɛna na nin baara bɛɛ kɛ vidéo nafaba ye jumɛn an ka jamana ɲɛmɔgɔw bɛna mun kɛ farafinna président bɛna mun kɛ n'aw ma bɔ a kalama Faransi président bɛna kɛlɛ dɔ daminɛ o kɛlɛ in kɔnɔ Faransi Macron m'a fɔ ko militaire a m'olu tɔgɔ fɔ homme politique a m'olu tɔgɔ fɔ artiste a m'olu tɔgɔ fɔ sportif a Macron m'olu tɔgɔ fɔ journaliste Macron m'olu tɔgɔ fɔ Macron ko jɔn de bɛ ka Faransi bali ka farafinna don jɔnya la o ye jumɛn a ko réseaux sociaux kan mɔgɔw n'o ye activistes blogueurs influenceurs Macron filɛ ni k'olu ka nafa dɔn k'a tɔ fo Faransi
alors a bɛna wuli ka na olu kɛlɛ farafina min kan donc o b'a yira k'a fɔ ko bibi na an bɛ kɛlɛ min na a première ligne bɛ mɔgɔ minnu bolo ko o ye réseaux sociaux ye a première ligne bɛ mɔgɔ minnu bolo a kɛlɛ ninnu juru bɛ mɔgɔ minnu bolo o ye réseaux sociaux ka mɔgɔw ye o ye blogueurs ye o ye activistes ye mais tellement que Mali la jɔnmaya talen don k'olu sɛgɛrɛ tellement que maliyɛn yɛrɛ tigɛlen don tellement que anw yɛrɛ bolo farafinna yɛrɛ farafin ɲɛmɔgɔ yɛrɛ tigɛlen don la makɔrɔn b'u wele cogo di ko réseaux sociaux ka mɔgɔ makɔrɔn b'u wele ko activiste a b'u wele ko blogueur mais anw fɛ u bɛ wele cogo di ko videoman pour que k'u dɔgɔya yalima an ka jamana ɲɛmɔgɔw fana bɛna u sigi k'a lajɛ de makɔrɔn ka na ka ni mɔgɔ ninnu bɛɛ kɛlɛ ka so la ka tila ka farafina sigi a sen sabara kɔnɔ wa ou bien an ka jamana ɲɛmɔgɔw yɛrɛ bɛna faamu cette fois-ci k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la réseaux sociaux ye anw kan ka ɲɛsin a ma sisan activistes minnu bɛ réseaux sociaux kan anw kan k'u don ba la sisan anw kan k'u bonya an kan k'u dɛmɛ an kan ka far'u kan parce que ni u m'o dɔnya dɔrɔn kɛlɛ in bɛɛ bɛ tiɲɛ sisan kɛlɛ in ti sɔrɔsi kɛlɛ tɛ radio journal kan kɛlɛ tɛ télé journal kan kɛlɛ tɛ politiciens ka kɛlɛ tɛ kɛlɛ min bɛna daminɛ avion ko kɛlɛ tɛ kɛlɛ min bɛna daminɛ radar ko kɛlɛ tɛ kɛlɛ min bɛna daminɛ o ye mɔgɔ minnu bɛ yen n'u bɛ se ka jamanadenw lafaamuya ka jamanadenw lamuruti ka jamanadenw bɔ walima ka jamanadenw hakili sigi minnu bɛ yen n'u bɛ se ka jamanadenw lafaamuya walima ka jamanadenw lamuruti minnu bɛ yen ni makɔrɔ ko ko kɛ n'u bɛ se k'a ɲɛfɔ jamanadenw ye ka diɲɛ bɔ a kalama makɔrɔ ko a bɛna wuli k'a ka kɛlɛ ta k'olu sɛgɛrɛ parce que n'a ye kɛlɛ ta k'olu sɛgɛrɛ mun bɛna kɛ kunfiya min nana wara farafinna tuguni parce que mɔgɔ tɛna bɔ kow kalama mɔgɔ tɛna sɔrɔ min bɛna ɲɛfɔ mɔgɔw ye mɔgɔ tɛna sɔrɔ min bɛna mɔgɔw lamuruti mɔgɔ tɛna sɔrɔ min bɛna jɔ ka faransi ka ko yira diɲɛ kan o la ni mɔgɔ ma se k'o yira mɔgɔ de bɛna nali cette fois-ci minnu bɛna sara faransi fɛ minnu bɛna yira k'a fɔ ko fɛn fɛn kun fɔra faransi ma k'a bɛɛ nkalon ye fɛn fɛn fɔra faransi ma k'a si tɛ tiɲɛ ko u kun bɛ ka nkalon de da faransi la tiɲɛ yɛrɛ filɛ o la ni mɔgɔw y'o mɛn mɔgɔw b'o ta mɔgɔw bɛ taa baara kɛ ni o ye o la jamana ɲɛmɔgɔ minnu bɛ ka faransi kɛlɛ ka faransi ka politiki kɛlɛ olu bɛɛ bɛ tila ka bin kelen kelen o la complexe min bɛ yen parce que bi fɛn dɔ bɛ yen nɔ n'a fɔra dɔrɔn ni mɔgɔ tora k'i wele dɔrɔn ko videoman n'u bɛ activiste hali jamana yɔrɔ dɔ bɛ yen nɔ i tɛ se ka taga yen bilen mɔgɔ yɛrɛ bɛ complexe quoi ka gɛrɛ i la yɔrɔ dɔw la ou bien ka respect sugu dɔw ta k'i sɛgɛrɛ yɔrɔ dɔ la ou bien ka bonya sugu dɔw k'i ye yɔrɔ dɔ la hali n'u b'a kɛ u b'a kɛ ji jukɔrɔ parce que u b'a fɔ cogo di ko nin ye videoman de ye nin ye activiste de ye alors que olu de kan ka bila sanfɛ bi makɔrɔn y'a faamu makɔrɔn y'olu bila sanfɛ kɛlɛ la an ka jamana ɲɛmɔgɔw fana kan ka faamu k'olu de bila sanfɛ kɛlɛ la ka u valoriser k'u protéger ka u financer ka institution yɛrɛ dayɛlɛ u kama nin video in a y'a mara n filɛ ka min fɔ n'an ka jamana ɲɛmɔgɔw y'o kɛ kɛlɛ in bɛ protéger n filɛ ka min fɔ ni farafinna jamana o jamana sera k'a kɛ o farafinna jamana bɛ taga ɲɛ faransi bɛ dɛsɛ o la nka ni mɔgɔ o mɔgɔ m'a kɛ n bɛ rendez-vous di aw ma san damadɔni kɔfɛ an bɛ tila ka n'an sigi an b'a ye k'a fɔ ko jamana segira kɔ ko faransi bɛ ka tila ka segin ka fanga sɔrɔ a jamana kan makɔrɔn y'a faamu ko ale bɛ ka nani minnu kɛ k'olu tɛ fɛn ɲɛ a bɛ ka bagabagali minnu kɛ k'olu tɛ fɛn ɲɛ ko rébellion tɛ fɛn ɲɛ terrorisme tɛ fɛn ɲɛ bilen mun bɛ fɛn ɲɛ u ye n ci terrain min kan n yɛrɛ ka t'u kama u ka terrain kan u siranna terrain min na fanga b'u la yɔrɔ min na o ye jumɛn o ye réseaux sociaux communication n bɛna taga u kama ye komi n tɛ se ka réseaux sociaux tigɛ n bɛ mun kɛ n bɛ t'u kama réseaux sociaux kan n bɛ t'u kɛlɛ ye ni mun ye makɔrɔn y'o fɛɛrɛ tigɛ o la ni ambassadeur sigira ka na u bɛna segin ka nin baara in de kɛ an ka jamana kan o la ni an ka jamanaw ma mesure ta nin kama kɛlɛ in a bɛ gɛlɛya an bolo parce que an bɛna na se niveau dɔ la gɛlɛyaba bɛ na ni gɛlɛyaba nana mɔgɔ bɛ taa ko wɛrɛ kɛ parce que mɔgɔ ye gɛlɛya caman ku mais ni gɛlɛya wɛrɛ nana mɔgɔw bɛ taga ko wɛrɛ kɛ alors à bon entendeur salut nin kun ye ne ka contribution ye a ko la makɔrɔn ka discours na parce que mɔgɔ ma makɔrɔn ka discours in faamu makɔrɔn ka discours in de ne bolo a ka jugu ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan kɛlɛ o kɛlɛ bɛ sen na parce que gɛlɛya b'an kan mɔgɔ kana ɲinɛ dɛ faransi ko gɛlɛya de don dɛ faransi ko gɛlɛya de b'an ka jamana bɛɛ kan faransi ko gɛlɛya de bɛ farafinna kan donc n'an ma faransi na sira faamu ka sira d'an ɲɛ je vous jure n bɛ n kale aw ye ni Mali la yan nɔ n'an ma réseaux sociaux protéger ka activistes protéger minnu bɛ kɛlɛ la réseaux sociaux sanfɛ k'u protéger ka u dɛmɛ makɔrɔn bɛ sebagaya sɔrɔ n'o kɛra an bɛɛ bɛ tila k'a fɔ hali n'an kun y'a dɔn o b'a sɔrɔ c'est trop tard an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo
vraiment an tɛ se ka tɛmɛ nga parce que an débrouille togo togo vraiment ça ne va pas an bɛ bi ta jɔya parce que a fɔra k'an ka reposer ko sɛgɛn b'an kan k'an ka reposer an bɛ bɛɛ lajɛlen fo an b'a fɔ k'aw hakili jig'a la sini kanpara kɔnɔ inchallah nin waati na mɔgɔ bɛ alhamdulilayi kaburudon na pour que k'an jikɔrɔ ni kaburu jura an b'aw fo ka waleɲuman dɔn a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ salamu alaikum